Fɛ k'aw ka feerefɛnw lakodɔn ka sanni ni feere kɛ aw sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ aw ma sɛgɛn o ma musaka caman bɔ. Mon plan B bɛ aw de kama. Mon plan B ye cakɛda ye baara ɲɛdɔn bɛ min na. Mon plan B ka clientw lamɛn ni k'u bilasira wa baarakɛminɛn kɛrɛnkɛrɛnnenw b'an bolo k'aw ka haminankow bɛɛ la ɲɛnamaya. An ka cakɛsiraw ye e-commerce aw ka jagofɛnw lakodɔnni sanni ni feere bɔlɔlɔ kan n'o ye internet ye k'i ka minɛn sannenw las'i ma f'i sigiyɔrɔ la prestation de services conception de plateforme numérique digitalisation intégrale des services. O ta bannen dɛ aw bɛ se k'aw ka feerefɛnw bila an ka site kan fu falaki musaka bɔ t'o la ka yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ site kan min b'a to aw ka feerefɛnw tɔw bɛ lakodɔn n'o y'an ka butigi ye musaka dɔnnen b'o la sabu n'i y'i ka jagofɛn bila o plateforme kan bɛɛ lajɛlen b'a ye. Mon plan B aw ka informatique ko mago k'a daminɛ maintenance la ka taa se réseau ma système baaraw an bɛ nin bɛɛ kɛ aw ye. Mon plan B commerce général bilasiralikanw ni ladilikanw sondage enquête d'opinion intégration, analyse et transformation de données. Mon plan B, k'aw ka marché ko ɲɛnabɔ sariya kɔnɔ. Mon plan B, ka sanni ni feere kɛ internet kan, teliya, nɔgɔya ani lafiya kɔnɔ. N'aw bɛ kunnafoni wɛrɛ nɔfɛ sa, a ye nɛgɛjuru sira Bambara 68 48 80 80 walima 73 73 33 40. Email info@monplanb.net. An ka site web sa o ye www.monplanb.net. Mon plan B, lakana, jɛlenya ani teliya. Bi Septembre kalo tile 21 san 2021 aw minnu b'a filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔ kana ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka wagati o cogoya la. Kunnafoni min n'aw sigi k'a makɔnɔ tɛnɛ fo ka se juma ma Malikunafoni.net ale jabaranin kan a waatiw selen ne a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi nazaraw n'o ye Français ka kɛlɛkɛcɛw ka ministre ye n'o ye Florence Parly ye ale kɔni jɛɲɔgɔnkɛ o ye a bisimila an ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ ni o ye colonel Sadio Kamara ye a kɛra kunu Septembre kalo tile 20 san 2021 a kɛra u yɛrɛ dagayɔrɔ la sa ni ministre kofɔlen n'o ye Florence Parly ye ale kɔni y'a yira an ka ministre la sa ni o ye colonel Sadio Kamara ye k'a fɔ ko France kɔni bɛ an ka jamana ale kokoro walasa ka se ka karogɛlɛndinɛ tigilamɔgɔw ka olu kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la cogoya min na. An ka wolomasiri taba ma naani bɔɲɔgɔnko olu kɔni tanyana ka sababuya kɛ u ka bolimafɛn o de yɛlɛnna mugujugu kan a kɛra Bankasi ni Sevare ni ɲɔgɔn cɛ. Bankasi ni Sevare yɛrɛ bɛ Mopti mara o la Mopti bɛ an ka jamana camancɛ yan fan o fɛ ni kunnafoniya in kɔni dira an ka wolomasiri tabaw ka kunnafoni di so la ni o y'u ka bɔlɔlɔkana yɛrɛ ye n'o ye Facebook ye. Segukaw fɛ yen nɔ Jimodo ale kolomo karili kɛra juma tɛmɛnen Septembre kalo tile 17 san 2021 a kɛra Buguni sigida n'o ye Segukaw fɛ yen nɔ sa ni ye atako 44 de ye min ni an ka camancɛ fanga jamana ɲɛma n'o ye colonel Asimi Goita ye ni a bɛ ka Jibondo ka o sigi jitaya bɛ yɔrɔ minnu na Segu kɔni ni ye ale siɲɛ 9nan o ye ni baara in yɛrɛ kolomo karili kɛra sababu ye ni ka u ka dugu maraba caman ka olu fara ɲɔgɔn kan parti politique mɔgɔ ka taa se diinɛ ɲɛmaaw ani laadalatigiw olu ma ani an ka camancɛ fanga ye jamana ɲɛmaa yɛrɛ n'o ye colonel Asimi Goita ale ka lasigiden. Yuwaru kalogɛrɛndinɛ tigilamaw olu kɔni bɛ ka sariya ni ka o wajibiya Yuwaru n'a lamini kan ni kuma in kɔni fɔra Yuwaru dugulamaw olu fɛ u ka fɔlasa ko ni yɛrɛ bɛ ka kɛ sigida min na o de ye Debo ye Dirima ale ni Dogon ye k'u kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ kalogɛrɛndinɛ tigilamaw olu ka yamaruya kɔnɔna la nin wagati in na o y'a daminɛ fɔlɔ de ni ka sigɛrɛti min ka o bali ani ka tila tuguni ka denmisɛnw ka olu bali ka dolanciw la ani jabarani filɛ.
Ambita ko kan kibarula ambita lagine kaw feno kabini dangon sigira Alpha Condé aleka fangala uka fanga sugusuba kabini Septembre kalo klita anani temene ulu koni yesi ka fo ninka oke uka jamana o konnala wala sa chamache fanga alibisiga tata buru nyuma kan chugamina sedia ma ulu koni uka korota ko sebeni kuma ina ka yira ka fo ku ka laje ku ka teliala ka sika sariya sun ninga segni oma nga comité national pour le rassemblement et le développement ni CNRD sa ulu koni ya yira ka fo kutna kala do nyina ka beni sedia ma uka ni bagabagali nui États-Unis jamana marabaga ulu koni ya damine ninka tungarage genga bo uka jamana o konnala afamba yere haïtien ulu de akonnala sa ukon keleno ka franyon ka Texas ka ufeno do kle demadama o konnala kunu tene Septembre kalo kle muga mexicain ka jamana nyama nowe André Manuel Lopez Obrador ale koni ya lanyini Joe Biden fe ka barani ko mine abulo flala wala sa Mexique ni Ameriki chamache dugu ulu be seka franyon to mina ka seka tungarange ninka ulu genga buka jamana kono mamunu fana be no numa se kuluge kulu mine ka ulu do berela Malikunafoni jabaran la jaba kunafoni damadan tumbi ambulo kora bi ni ngada o kengela bele jelen kuloka o de tuyini nala manga joya mi nyon sono shini inshallah kunafoni kura ulu keneka au kambe jien wati were ka fo ko be bonne fête d'indépendance ka sawbeke malika yele ma horonya sa yele ma nyena jow baraw kon damne nabi abto sena fo shini inshallah au kambe shini Malikunafoni alebe na kana o baraw kelengena bele jeli ni ka o yirawla wala sa au be sega nimisi basa soro tugomina ya fo au sigirola au kambe